Ani sonjalen bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaw ale ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ ka bi ye tarata ye kalo tile 27 avril kalo san 2021 Yusu sunkalo ye tile 16 sɔrɔ i ka dɔn an ye dɔ kɛ a tɔ kɛmɛ ko ɲuman Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma a musaga ka ya jateminɛ ka ɲa kɔni bi ye tile 16 ye o tari de o ma i dan tɛ ne la wa n da mi la dɛ tɛmɛni fɔli ni sera n ka kuma kɔnɔ i b'o fɔ tɛmɛni fɔli somɔgɔw ka kɛnɛ yemaw bɛɛ mantɔrɔ si tɛ a kɛra tile 2 ye wala a kɛra o ye e ni ne ni tarata ni tarata tɛ an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ basi t'i la kɔni mantɔrɔ si tɛ ka dɔ Yusu an bɛ kalo barikama min na n'o bɛ sunkalo ko fɔ an bɛ Ala fo ni ka a wale ɲuman dɔn Yusu i ka dɔn a k'an nafa n'a barika ye an bɛna dugawu fɛn fɛn k'a kɔnɔ yarabi yama Ala ka dugawu in bɛɛ lajɛlen minɛ an ka musokɔrɔbaw i ka dɔn an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn ko ni Moribo de bi yan k'ale bɛ musokɔrɔbaw fo ko n'o tɛ ko ni e jeune ni ne jeune mana kɛ yan k'an tɛ musokɔrɔbaw fo dɛ an bɛ musokɔrɔbaw fo Ala ka musokɔrɔbaw Ala k'u mɛn an kɔrɔ amin Ala k'u mɛn an kɔrɔ amin yarabi Ala ka cɛkɔrɔbaw mɛn an kɔrɔ amin yarabi Ala ka sijan di denmisɛnninw amin yarabi Ala ka hakili ɲuman di jamana den amin i y'u ka foli kɛ ni ɲana Yusu i ka dɔn nin ye kunnafoni gafe waati ye a bɛ sɛbɛn i ka dɔn faransikan la an b'a yɛlɛma bamanankan la jama fama bɛ se ka lafiya cogo min na i ka dɔn kibaruya taasira fɛ ani arajo camanba de tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo arajo bɛnka kɛrɛwanikaw fɛ yen a lamɛnbaw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn arajo danbe fana bɛ kɛrɛwani a lamɛnbaw n'a baarakɛbaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn n'an bɔra yen i ka dɔn an bɛ taa Jijeni Jija n'a ka cɛdenw arajo danbe an b'a i ka dɔn a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo arajo yɛrɛ ko si Samara la bɛnkɛ Janginɛ an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn i ka dɔn badabada foli danti foli min na n'an bɔra yen faso kanu lamɛnbaw a bɛ wuli Sebugu ko fɔ Kolo masa bɛ nin waati in na Karimu i ka dɔn Kolo Karimu an b'a n'a furumuso fo ni ka a wale ɲuman dɔn i ka dɔn filamuso an b'u fo badabada foli danti foli min na Buguni kunkan lamɛnbaw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn anw yɛrɛ ka musokɔrɔba ɲuman bɛ ba Fanda i ka dɔn denfarabɔla don an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn danti foli min na Yusu gɛngɛ k'a lamɛnbaw a bɛ Fana ko fɔ MC n'a ka directeur an bɛ Garba n'a a ka kɔɲɔmuso fo nin waati in na badabada foli i ka dɔn Fanakaw fɛ yen danti foli min na n'an bɔra yen Tiɲɛdugu lamɛnbaw a bɛ i ka dɔn Kareri kɔnɔna ko fɔ Jura an bɛ i ka dɔn k'a fɔ Amadu Daɲɔn n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn badabada foli i ka dɔn danti foli min na arajo Danaya FM a bɛ Keɲeba ko fɔ Mamtu Male n'a ka a bɛ Bujalo ko fɔ an bɛ Bu fo ni ka a wale ɲuman dɔn danti foli min na Mamtu Male n'a ka cɛdenw u bɛ Naro FM de ko fɔ i ka dɔn an baramaw olu b'an sɔrɔ ka sababu k'o ye an baw olu b'an sɔrɔ ka sababu k'o ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ i ka dɔn arajo Donba FM a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin Zumana Keyita ma ka i ka dɔn k'a fɔ karan cɛ n'a muso denmisɛn ani makɔrɔ n ko a bɛ ko ka sara an n'a fɛn fɛn a bɛ kami musokɔrɔba ɲuman an k'a fɔ Bamindaw an b'a fɔ nin waati in na nka a ma tigɛ Dawuda la ko a ma buransukɔrɔ de dɛ sodenw de kan ka ne ka sukɔrɔ de gese bɛ falen de ne ye dɔ kɛ dili la sa denw de kan ka sarali daminɛ sisan buransukɔrɔ kɔnɔ den ma kan'o diyan kɛ jɔnni kɔnɔ den ma a denw kɛ bamanandenw tigɛ de ye walayi n'i taara n'i ye kaba dɔ la u bɛ fura 2 sɛbɛn a mana kɛ cogo cogo i ka bana don a mana kɛ cogo Balajo sa an tɛ don kunnafoni kɔnɔ an bɛ don kunnafoni kɔnɔ nka Jongaga FM Yɛlɛmanikaw an b'u fana fɔ k'u wale ɲɔgɔn bisimila ani Mota yɔrɔnin kelen wa Kamaleni i kɔrɔkɛ bɛ fɛn la dɛ jɔnni Sedina kɛ grand frère de Valera Sedina Keita l'enfant de Kita Korodu Brofo n'o bɔra yen ale bɛ réalisation na Fuseni Daw ale bɛ nɛgɛw karafe la kosɛbɛ min ye Zɛdi Zɛdi de a bɛ difu la Mamadu Zɛdi Tarawele min ye Karan Tobiri Sɛrikɛ Sagare an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn ka foli lase Kuyate Awa Keita k'a fo k'a wale ɲuman dɔn Lagare cɛ bɛ yen dɛ Lagare cɛ kɔrɔba kɛ je fitini je petini o kuma dɔw fatiri kɔnɔ i ka dɔn Lagare cɛ an bɛ don n'ale ka yamaruya an bɛ Lagare yɛrɛ fo nin waati in na danti foli min na Yusu an bɛ i ka dɔn indicateur Giro Nouveau ta bɔko 3,306 bi tarata bɔli don kalo tile 27 avril kalo san 2021 gɛlɛya i ka dɔn k'a sera denmisɛnninakaw fana ma camancɛ bolo fɛ dakurunya kelen i ka dɔn Daramani Alu Kɔnɛ ka kuma la a ko i n'a fɔ jamana fanda ani naani bɛɛ lajɛlen lakanabaliya o kɔni ɲɔɲalen bɛ anw ka jamana kɔnɔ a kɔlɔlɔ k'a
n'a wulilen bɛ nin waati na fan caman kɔni fɛ a kɔni kɛra sababu ye denmisɛnninnakaw ka kalanko ni ka don galama kɔnɔna bari sabula min ye lɔgɔliso caman bɛ yen k'olu kɔni datugulen kɔni don u bɛ k'a dɔ fara dɔ kɔni kan an bɛ waati min i n'a fɔ sisan Daramani Alu Kɔnɛ a ko sa daminɛ kɔnɔna a fo ka taa bila bi la i k'a dɔn k'a fɔ dɔ de bɛ ka fara lɔgɔlisow datuguli kɔni kan dɛ a ko ka fara o kan n'i ye jateminɛ kɛ bibi in na Sikaso mara dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninnaka 8,000 ani 500 i k'a dɔn k'a fɔ olu de ma taa ekɔli la fɔlɔ dɛ ka sababu kɛ mun ye u ka lɔgɔliso kɔni datugulen don lɔgɔli 44 bɔ ɲɔgɔn ko i k'a dɔn olu datugulen don Mɛlɛku i k'a dɔn Yoroso o mara kɔnɔna na Daramani Alu Kɔnɛ a ko nin gɛlɛya in kɔni a sɛnsɛnna de ye ni ka hakili jigin fɛn caman na k'a daminɛ camancɛ bolo fɛ ni ka yɛlɛ kɔrɔn bolo kɔni fɛ Yusu ko sɛgɛsɛgɛli dɔ fana kɛra i k'a dɔn UNICEF mɔgɔw fɛ olu y'o jaabi kɔni bɔ ka bin Novembre kalo san 2020 waati k'a jira k'a fɔ lɔgɔliso 1344 k'olu datugulen bɛ nin waati in na k'a sababu kɛ lakanabaliya kɔni ye hali ni fɛɛrɛ ni dabali sigira sen kan sisan lɔgɔliko ni k'a ɲɛnabɔ k'o bɛ k'a sɔrɔ lɔgɔden caman kɔni ye wala kɔni bila ni k'u ɲɛsin fɛn caman kɔni ma a ko nin fana i ka dɔn ŋɔni ko nin ye an ka jamana faamaw kɔni sera ko nin ye gɛlɛya faralen gɛlɛya kɔni kan bari sabula an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan gɛlɛya ka kɔlɔlɔ wulila denmisɛnninnakaw la k'a sababu kɛ lɔgɔlisow datugulen don bayiriga camanba de bɛ bi olu tɛ kilasi kɔnɔ 8,000 ani 500 Sikaso mara dɔrɔn lɔgɔliso 44 olu datugulen don ka sababu kɛ lakanabaliya ye banbaciw de bɛ k'u sago kɛ nin yɔrɔ in na an denw ka siniɲɛsigi don bɛ galama la nka ko nin ye ka dɔn ŋɔniba ye nin ye ŋɔni ye ko kura kun an ka jamana faamaw sen la Daramani Alu Kɔnɛ dakurunya kelen kɔnɔna na n'i y'o bila ne bɛ Kasimu Nduwakɛba b'ale ka gafe ta n'o ye Kasimu Tarawele min ye reporter a man bɛɛ a ko a bɛ don a kun fila bɔ min ye Doyila mara Doyila mara a yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Masigi yanfan ye Masigi sa n'i ye Masigi fɔ a bɛ k'a dɔn i bɛ Baba fɔ i bɛ Ɲancila fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na maa dɔw kɔni maa dunanw yera ye maa dunan minnu ni banbanciw don waati min na k'a don donna nin dugu kɔni kɔnɔ u ma dɔwɛrɛ kɛ u ye dugudenw kɔni u y'a jira k'a fɔ an kɔni nakun tɛ dɔwɛrɛ ye an nakun ye k'a dɔn min ye bɛn ni kɛlɛ ka sabati an tɛ foyi kɛ maa la min kɛra sa i k'a dɔn dugudenw kɔni kamana ganna dugudenw olu ye wele bila min ye k'a dɔn maa min ma o ye k'a dɔn an ka maa ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na olu kɔni ye lasɔmin kɛ olu ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Doyila a maa ɲɛmaw ye fo ka taa se k'a dɔn Doyila mara a gouverneur ni préfet ma ninnu kɔni u ye ninnu bɛɛ lajɛlen lasɔmi nka avril kalo tile 24 10 heures waati n'o nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ye ko ni maa kofɔlen ninnu dɔw k'a dɔn olu ye wulikajɔ kɛ ni ka taa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa jɔajɔ la jɔajɔlaw u ye wulikajɔ kɛ olu nɔfɛ min ye k'a dɔn k'olu bolofɛn minnu la ni ka tila k'a dɔn ka kakari gɛlɛndaw ye k'o bila ka taa o de kɔnɔna na sa min ye an bɛ se ka dugawu min kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra min ye k'a dɔn joginindamaya la faalimaya la nka min ye an ka maa ɲɛmaw ye olu kɔni nasɔmina min ye Doyilakaw fɛ Doyila lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ n'o bɛ Doyila mara kɔnɔ n'o ye Masigi ye k'u ye k'a dɔn wulikajɔ kɛ ni ka don nin yɔrɔ kofɔlen na o tuma an ka maa ɲɛmaw welelen don k'u lasɔmi k'u lasɔmi ni lasɔmi na i ka dɔn i kan ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan joona ni nka i ka dɔn misijugu kɔni da biɲɛ ma i seko ye min ye ni nka o baaraw sigi sen kan ne sani ala k'an kunnaja an ye nin bɔ reporter kɔnɔ bi sɔgɔmada in na i ka dɔn min ye i ka dɔn Facebook ale sanfɛla kun ɲagalen don Yusu dɔwɛrɛ tɛ URD ale kunkanko kuma kun cayalen bɛ a ko da la indicateur du renouveau a kuma bɛ a ko kan AD nin y'a ka fasiri ye a ko min ye jamanakuntigi kalafili san 2022 a kunkanko kuma a cayara i ka dɔn URD ale kɔnɔna na duwakun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la réseaux sociaux sanfɛ tiɲɛ don ala bala ni ka sumala kɔni minɛ URD maaw la Yusu ani fasoden bɛɛ lajɛlen o ma dogo maa si la tile 40 kɔ i ka dɔn hakilijagabɔ nana sigi sen kan ni commission 4 o sigilen sen kan i ka dɔn fɛɛrɛtɔn ni ka kunkanko kibaruyaw ni ka a batiri u ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ ni dabali min bɛna sigi sen kan a ko la ni ka hakilijagabɔ a ko kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili nata n'o bɛ jamanakuntigi kalafili kɔni
kɔni ko fɔ a ko kelen kɔrɔ kɔ ka dɔ a kun dama dama kɔni kɛ o hakili jagabɔ la u nan'u sigi ni ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan don kelen pewu n'o ye ka dɔ kalanbolo ye n'o ye ka dɔ hakili jagabɔ kɛnɛ ye o baaraw sigira sen kan dɔ a kun kɔnɔna na o senfɛ u bɛna fɛn caman kɔni kan sirikɛba ko bɛnkan kɛra fɛn fila bɔ ɲɔgɔn ye kelen o ye ka dɔ jɔn bɛna kɛ anw ka cɛbɔ ye cɛbɔya kan ka kɛ cogo di Yusu a ko i ka dɔ fɛrɛtɔn a n'a sariya bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn na n'i ye URD yɛrɛ ta k'a lajɛ maa wɛrɛ tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cogo si la n'i tɛ tɔnden ye walima i k'a dɔn k'a fɔ i kɔni ye tɔnden nka i t'a kɔnɔ u n'a fɛ bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn na fana o kɔni y'a jira k'a fɔ ko in bɛ tali kɛ fɛn min na bi na n'a kunkanko kuma cayara i ka dɔn réseaux sociaux kɔni sanfɛ k'u kɔni y'u sigi k'u hakili jagabɔ k'a jira k'a fɔ k'u ka cɛbɔ kɔni ɲini u yɛrɛ tu la nka i k'a dɔn n'i y'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka taa nin taabolo in fana na ko ni u fana ma se ka o ko ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u n'a danaya da maa wɛrɛ kan min bɛna fɛɛrɛw n'u dabaliw sigi sen kan ni kɔni ye nanzarakan ye sa o nanzarakan don. Les conclusions de la commission validées par l'atelier ont retenu deux options pour la candidature à l'élection présidentielle. La préférence pour la candidature interne, conformément au texte du parti, et le cas échéant, la possibilité d'une candidature externe d'une personnalité qui acceptera de porter les couleurs du parti, donc d'en être membre. Et mun va maintenant a y'ale tɛ parti tɔn de ye maa wɛrɛ kɛrɛfɛ n'a guwanna maa wɛrɛ bɛ se ka na awɔ n'a sɔnna maa ba dɔ ayiwa n'o b'u ka sariya kɔnɔ kɔni sariya y'o fɔ ayiwa i ka dɔn ko URD ale fɛrɛtɔn ale sariya ye nin kuma in de fɔ a ko maa caman kɔni bɛ olu y'u sɔnni sigi fɛn min kan o y'i ka dɔn hakilina laban in kɔni ye maa wɛrɛ ni ka danaya da o kɔni kan n'o sɔnna ka parti kɔni ni ka jɔna ko bɛɛ lajɛlen kɔni ye ni ka i k'a dɔn k'a fɔ a jiginiyɔrɔ fin kalata yɛrɛ kadara kɔnɔna na jamanakuntigi kalata kabini kuma fɔra sa maa caman ye jɔn ye Bubu Sise i k'a dɔn caman kɔni ye bingali kɔni da ni ka ale kɔni sɛgɛrɛ réseaux sociaux sanfɛ maa caman ye dasago kɔni fɔ maa caman yɛrɛ tɔndenw caman tun bɛ faamuyali kɛ a ko da la olu yɛrɛ kun wulila ɲɔgɔn na ni ka ɲɔgɔn burujali daminɛ i k'a dɔn réseaux sociaux sanfɛ o fasirikɛbaa kɔni ko n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ hali bi o hakilina jiginna o na baarabaw sigi sen kan ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la n'a bi wele i ka dɔn k'a fɔ ko congrès extraordinaire congrès balenba o bɛn'o sigi sen kan ni ka hakili jagabɔ kɛ o conférence nationale cadre yɛrɛ kɔnɔna na Yusu o fasɛgɛbaa ko k'a kɔni ma tigɛ a daw da la o ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa bɛna kɛ cɛbɔ ye i bi jɔ a fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɔ dɛ min ye ka dɔn k'a fɔ cɛbɔya a musaka n'a kasabi ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan jamanakuntigi kalafili ale ni député kalafili fo ka taa se maire kalafiliw kɔni ma fasirikɛba ade ko donc CNC ko n'o de don sa o kan k'an sigi k'a tɔ lajɛ fɛn min ma bɔra i k'a dɔn k'a fɔ an n'o bɔ o ko kɔni kalamaw dɔgɔkun kɔni kɔnɔna na URD a ɲagara i ka dɔn réseaux sociaux kɔni sanfɛ bɛɛ y'i ta kɔni fɔ nka fasirikɛba ko fɛn min yɛrɛ kɛra dɔgɔkun kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la IRD kunkanko kibaruya kan k'o la kumabaw dɔ ye nin ye a banna ade Ala k'an sutura min ye u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka parti sigi kan no n'u y'a jira k'a fɔ ko maa wɛrɛ se ka wele kɛrɛfɛ ka na an k'an sigi k'a lajɛ a bɛ bɛn o ni parti y'a yamaruya nka bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn a bɛ faamuya lajɔ se Ala k'an kunnadiya Ala ka sababu ɲuman d'an ma min ye UNTM olu kɔni taara min ye grève préavis de grève min ye u taara ka t'o bila gouvernement ka tabali kan gouvernement jumɛn don transition UNTM a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'u maaw kɔni ko k'u sɛgɛnna sa gouvernement ka kɔnɔ ni n'u ka lamɛnli la min ye a bɛ k'a dɔn dɔ kɛra lanɛgɛli la ayiwa Ala k'an kunnadiya kuma bɛ yen sa ayiwa min ye fɛɛrɛ minnu n'u y'o fɔ ani bɛnkan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ min ye a bɛ k'a dɔn bɛnkan o mun ni sababa ma bɛn o bɛnkanw a bɛ k'a dɔn min ye gouvernement de transition o ti dɔwɛrɛ ye a bɛ k'a dɔn min ye a k'a lajɛ min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ commerce baaraw la i k'a dɔn commerce a ka baara daminɛ o k'a dɔn u ye maa dɔw kɔni gɛn k'u ye se ko la minnu i k'a dɔn n'olu ma sɔn a bɛ k'a dɔn waleya dɔw ma
ulu gwe foka wulu shu olu nofe aiwa mi yente mawye ko lu ka sego unola mamuga ni kwado mamuga ani fla no temena ka boy mi avocado mi minute lam sa territorial mi avocado garabu mi vlani ko mi avocado avocado tle konondo an samba fla ni desamgalo mi lemgan fla samba fla ni mugan o sharia bolo mununda ko limbela jele ka kallaje o de ko nana avocado mi fasri bay ko aya tonga nyefo awe do mi avocado UNDM ko ni mi wo mi yo yella je minge bourse de travail la i salle de réunion mi me no to adame bakare karambela me bakare karamdo nya to ame o mungno anwo nya to ade me ningo iko ko kuma do nya to ade me o mi no ere bu nye fone chance o ale de ku UNTM secrétaire général nga ala ya mini do ya barakai ya fabe ye salim to ko da lila abana barakai nunu na nywa na chama nunu para bake jamana ngono barakai lamusa mi avocado UNTM bakar karambe o kasalba mimbe nunu woni allaje avocado ka mi tabulo mimbe ani ko mimbe ka bela jele ke walandae nin ka da avocado ka selelele wode ko nana avocado UNTM ya jira ka fo awa mi charabulo munumbe no be yamaria doma ani ka do nyenselege nani awa toma mimbe o kemme kamfe mi nyini no avocado OIT o ka tabulo mimbe ikado yo bela jele laje min yo kana sariya soso chogo shila union national de travers di Mali miye avocado uyo kumaga minzigitenga kumaga nu avocado nu mabato ani avocado gouvernement ma kaladu unyina ni olu mena kono ni la tenza uyake kabini wati mina anda fe ka ko ke jamana kono jamana be la halamina upma gouvernement angoni mansiki ka kono mi gouvernement avocado angoni mbawlaje mi angal laje tuko bela jilela mali kana binga temeninga anzigile do ka au kono da benata gouvernement ma kaladu unyina ku tegere minye avocado UNTM olu kongo ko avocado minye olu tarakata grevu a papier da ka foni ala sonama ina fo shara nyini jogo mina o yani kata grevu la domi ibella soboninga tleta ani doro avocado osira UNTM ayo osira tama o minye ukanyini fe minye wode te dore mi avocado fe mimbe no temena avocado sam plan mwan kele fevri galot le duro o min demena oni nyanje no temena ka boy ikado miye awa tablo mimbe no temena oni nyanje no fana bi talike ni fevri kele le duro avocado sam ba flan mwan kele o ma temena ka boy miye avocado miye gouvernement la transition barakela munu be no ko ma taxi SA o barakela ye miye anuka baraka yoro ku ka baraka yoro bla senga uka sarakoro munumbe uka laje avocado kanu kolu sara ubojo ya kono dola de balugu demayatigi ke sigi tusila c'était ye ka de balo c'était ki muso balo iye kalaminge no donya bila ni kan balo ulal ngabana halaya yere konnana ka fo ke bi tuen krefe walma ke bo o chala peu o bena tamoreke no temena ga boy mi secrétaire de greffu ni avocado greffio ni secrétaire de greffu no temena ka boy avocado ani parquet uluka awa minye sarakoy ka bela jele ke avocado kelenye no temena ka boy avocado ka saraka ke ina fa yine no chugo mina la josi no bora avocado minye mam ngani fla mi awa ministère de l'administration territoriale ni uyo lu wuli ka bu pla ujo rola o mam gani fla mi avocado ni décret mentara conseil des ministres la samba fla ni mugan décembre tletani shegi ko décret avocado ko bwama mi nunu uka su ka baraka rola no bora mi benga min demena oni nywanche no bitalike avocado baraka la no fonctionnaire de la collectivité oluka tablo uka laje no bora mi avocado nyera la yentem akemme ka bela jele mada
sa nga miye aw kado ni ko bela jelenye ne yentem ademina kata ningere bula do warete minye gouvernement ngoni makala do unyina ukanyini fe be anuka beka uka hake min be gouvernement ga jatima da uka yendem ngoni moko ko menna sigilela ka kono nigesa ala ka nguna ja nisbay miye maymina dumya ne ale ka fasiriye anya bo soir de mako kono dogara negen nati abana dogara jajiri fazala uma waira ka fo ami ko taya da ale lamsa bengali to ama ma o ali yewa ka yugu fasada o tene to ama yewa joni mali be yugu nana aklela ay lamsa ka yugu nana c'est vrai biman to bla dogli la de ko churi lamsa bengali naka kushi wala yo mashe ale do dongli da folo ni mo shi kai wa ni mo nanga kai wo ke ndo seru ni meida ke seru ke be aunga senavo ka ko ngeda yusu ikado midi info ale pumana ako jalaki bela jeli doni ngoro ko ka ba sumeli bube maiga ale no fe ikado ko kalafli nata kala mana dengere fe de parce que ba ukumambe ako ka midi info kadra konnana ako ni jatemine ke demokrasi tutige ba do sumeli bube maiga ngame wati mina ina fosisa ikado ka fo ko kon mata chugo chugula iba ka fo bala ufara bala uka atoko kon meyo oko chamana putigo bina kunga ambe domine ko min bisa ba min demena sumala minye kado sumeli bube maiga akunga kuma ka aborotoro ala ka caya de parce que ba ko minye potiko bina kunga ani mamu be nu be baraka nyu anfe kosobe o chama ngoni ikado ka fo ulupmane me akoka de ako jamana kuntiki koro El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ale ka premier ministre koro no be sumeli bube maiga kofo aka kunga kuma koni ka madala ikado ka fo sambisa ba laba nungo nkonna na potiko bina kunga nga to ado be kolumandi fiu ako minye adema PHG ale cheba koro kundo samba fla ani fla wati ka bora ninga ga fere dosigi singa ninga ade makoro ninko bla pepeu ako minye kado okoko ninye mimbe talike Alpha Umar Kunare la kabina ale bora jamana nyamala ade mafana ikado ale ko nimbisi basara amadu ma shila ko ngera sawu de chama yere nyini chama ndara fere ton wore kre yere ninga asigi singa sumeli bube maiga alebo otula o ka minye amadu tumani turi fana ale alaka hinana la yusu ale ka sigili ikado akadara konnana ay woli bla sumeli bube maiga ma ay bara chama nyenyo amolo fo kalo kile muga ani fla marsi kalo samba fla ani tani fla wati o maka bani peu ako minye kado ka fo samba fla ani tani sabaka la fli fanana ayede me konda ka nyese El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ma Yusu madu ma sila fana joro baddi ammo a joro koni afana kera sababu yeninga fenja mange jamana koni gonnana fasike ba ko ka koni ngera sababu ye bubu sise koni ale noro koni bla nga sumeli bube maiga ka premier ministre konnana o kai bara chama nge fere to mi mablo o asma koni nye nga bibina ako baf chama jamana kono ka to ko chenema olade ko barsha bulani jatemine ke ko chama me ma chama ngo ko ikado mamindo ka tse ka donga ba fenja mambe jigoro ko ka bo baro de shiki singa sanga ani watu bela jilela sumeli bube maiga o ko ma fana do bibina ikado potigi bina kunga mi joro fana be ngolo koni va nga ni ka fo ko jamana kontiga be nyini jamana kono ka fo ka sende na yala samba fla ani mugan ni fla ako be gwelare nga ka koni mbeso nga dengere fe ka sababu ke fen chama mimba anoka ani ka do wuli ka jo chama mingera afe no chama ngoni yira ikado kololo chama yero okukonna ani ka do shorsor koni chama mi no bara usigira singa anofe ka faro beka ako minya ko bela jele noni ibo tiki donwa ministry koro mimbe no nyesi mekana kuma ali gafe do bona bi wele ku yamusa kamara kale ya to mada mana ko sobe ikado ka fo aka gafe ngon ngonnana abe membe ni jajugu musigira singa ko ni ngera sababu faso din chama mba oluko ni nya ado ni nga dona kari ni nga fenja mando andoka ambe wati mina ina fosisa oka obela jele doni to faso dum ve yalma una se ka dana dani akani chugo ngon nawa ma jenge chama mbe ko lu maseka sinzoro afanve wati mina ikado premier ministre Abdoulaye Mai Idrissa Maiga ale bora premier ministre ala kala ko kungo kibarala o minye kado sumeli bube maiga ale ko kana se ka kala fela be ka ala be ko kololo fana o madugo mashila ba sabula kuma be
maaw kun bɛ bɔ ni ka taama kɔni boloda nisɔngoya taama ko namara kɔni dara ni u sɛgɛrɛ a ko kɔni dala fasikɛba ko k'a kɔni maa tigɛ daw dala Sunbeli Bube Mayiga ni jalaki bɛɛ lajɛlen dɔɔnin kɔ a kɔ kan k'a laban na den kɛrɛfɛ jamanakuntigi kalafili nata la dɛ Ala k'an sutura après les charges Sunbeli Bube Mayiga sur le banc de touche en 2022 i t'a fɔ bamanankan na comme ni tɛ k'a la bɛ min f'i ye bi ma maaw bila nin kuma na min ye ni kalafili sera dɔrɔn an bɛ wuli ni ko dɔw ye Sunbeli Bube Mayiga bi ma bila a ye jɔyɔrɔbaw fa o kɛra ni maaw ko nin b'a sɔrɔ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ jɔyɔrɔ bi d'a ma min ka girin o kɔni don o ban an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ Ala k'an kunna Midi Info an y'a salo ka bɔ o kɔnɔna na rédaction n'i y'o bila lajɔsi bisimila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ti dɔwɛrɛ ye Ibrahima Diko ale kumanen don a ko di min ye aw k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ min ye DFM ye ministère de l'éducation o DFM awa n'an kun b'u wele ko DAFU min ye sariya bolo dɔ bɛ yen ko ninnu ka sigili kɔni k'a bɛ kɔ conseil des ministres la nin bi sariya bolo in taara awa maa fɛ n'o ye Amadu Tumani Ture aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔ a ka ministre de bɛ na n'a ye nka fɔ a ko ka tɛmɛ conseil des ministres la u y'a bɔ DAFU la ni ka tila k'a kɛ k'a to a da ko DFM min kɛra sa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye Ibrahima Boubacar Keita ka waati la u y'a bɔ DAFU la ni k'a kɛ DFM ye o de kɔnɔna na min ye aw ka dɔn DFM awa caman bɛ yen wuli ka jɔ kɔni bɛ kɛ olu nɔfɛ min ye aw ka dɔn marché public min ye aw k'a dɔn anw ka jamana kɔnɔ ordonnance min bɛ yen n'o ye numéro 09-010 PRM mars kalo tile 4 san 2019 min ye aw k'a dɔn direction des finances et du matériel min i k'a dɔn awa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen sa Amadu Tumani Ture a waati la ale kɔni ye aw k'a dɔn nin baara ye ni ka taabolo dɔ di a la k'a baro awa min ye ninnu kɔni bɛ sigi ni décret de conseil des ministres o ti dɔwɛrɛ conseil des ministres de bɛ yamaruya di i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la awa min ye ninnu bɛ sigi nka o de kɔnɔna na sa min ye ministère national awa n'o o ye an ka ministère dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i k'a dɔn awa min ye ministère de l'éducation ye ministère de l'éducation min aw k'a dɔn kabini décembre san 2020 Savané Salimata Bengali i k'a dɔn dɔw kɔni kɛ bɛ ka jalaki ta k'a sɛgɛrɛ fo maaw b'a jira k'a fɔ ko madamu 10% kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ n'a ye marché min latɛmɛ i na aw k'a dɔn tan d'a ma min ye awa o toit min d'an b'a la min aw k'a dɔn awa min ye wulikajɔ de kɛ mɛ koyi o rétro commission o tɛ aw k'a dɔn min ye n bɛ marché d'i ma e kɔnɔna nin di yan o min ye aw k'a dɔn dantɛmɛ wale min bɛ kɛ min aw k'a dɔn dɔw kɔni kɛ bɛ k'a jira ko nin ye madamu 10% ye min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ni muso in kɔni ni bɛ marché de taa n'a ye f'i k'i bolo don i juga la sugu bolo tɛ tɛmɛ cogo si la n'i m'ale ta d'a ma a banna ko maaw y'o kuma fɔ mais min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Abrahama Diko ale kumanen don aw k'a dɔn ni muso in k'a kɛra ministère de développement ministère de l'élevage et de la pêche min ye a y'o ministériya a kɛra o DFM ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn ni muso in a b'i yɛrɛ sɔrɔ éducation na dɛ n'o ye madame Savané i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn ni muso in ni awa n'a ye ministre in kɛ sa a kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko min ye aw k'a dɔn ko n'i ye nin kuma bɛɛ lajɛlen selen ale ma dɛ ko pasigi la k'ale ye ba rétro commission ma ko de to atien flaka lagosi bɛɛ n'a ka sira o ko n'i y'a ye u bɛ ka nin kuma fɔ ale banna u ka fɔta ma min na ale banna aw k'a dɔn min ye yurugu ma min na k'u kɔni bɛ ka nin kuma sugu bɛɛ lajɛlen ta min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko ni muso in k'a dusuma kasilen don ninnu ma ninnu ka kuma kɔrɔ dɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni muso bɛ ɲɛmaya la i bɛ sɛgɛn dɛ i bɛ sɛgɛn cɛw sariki jɔnmaya yɛrɛ de bɛ k'i la k'a kɛ parce que muso don dɔrɔn wa mais dɔw fana ye muso cɛsirilenw ye dɔw ye cɛsirilenw ye an k'o fana fɔ ka da kan dɛ a banna musobangana dɔw bɛ yen papa n'olu bɛ jɔda la f'olu k'a yira k'a fɔ k'olu de bɛ jɔda la olu de bɛ jɔda la o fana bɛ yen dɛ o fana bɛ yen dɛ
an ko fo ka da kan dɛ lajɔsi ni muso kofɔlen ko i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa madame Savané a kɔni y'a jira k'a fɔ ale ministre caman kɛ n'o y'a sɔrɔ ale kun ye ɲagaminkɛla de ye ko ɲanguma y'a sɔrɔ u kɔni a k'a dɔn tɛ ministre so wɛrɛ d'a ma dɛ n ye ministère de l'éducation jateminɛ a k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ an ka jamana jigiɲɛba wari caman bɛ ta ka don yɔrɔ minnu na ni yɔrɔ kofɔlen b'a la dɛ i ka dɔn awa min ye ni muso kofɔlen ye a kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye madame Savané a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sikasika tun b'ale la min ye awa k'a dɔn ministre sabanan ale kun t'o kɛ awa dɛfɛmiya la koyi n'i y'a ye u y'ale to a nɔ la u ye fɛn dɔ de ye a nɔfɛ min ye awa k'a dɔn k'a bɔra ministère de la justice et des gardes sceaux ministre de l'élevage et de la pêche ani awa k'a dɔn bibi na k'a bɛ ministère de l'éducation i k'a dɔn ale kɔni b'o baara la min ye aw k'a dɔn ko Mali sigi bɛ nin de kan bi koyi n'i ma sɔn maa minnu d'a ma n'i ma sɔn u ka yuruguyurugu ma n'i ma sɔn u ka jɔgɔya ko ma k'u nata aw k'a dɔn yɔrɔ dɔw la min ye aw k'a dɔn ka ko sugu bɛɛ lajɛlen ta min kɛ ale la nɔgɔ min ye ale kɔni b'a ɲini min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maa ale b'a ɲini maaw fɛ ko maa dɔ k'i bolo kɔrɔta min de la min ye k'ale tɛgɛ ta ni ɲɔgɔnna la ale ti sɔn a ma wa a ti sɔn maa wɛrɛ k'a kɛ n'a ye n'i ko i ka maaw tigɛ ta i b'i mɛn ka maaw tigɛ bɛɛ tigɛ t'i ta bɔrɔ kɔnɔ ten bɛɛ tɔgɔ t'i ta bɛrɛ kɔnɔ ten dɛ o tuma nin min filɛ nin ye min ye aw k'a dɔn san 2021 min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw wulikajɔ kɔni kɛra hali bi ni muso in kɔni b'a nɔ la o tuma aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn ko dɔ kuma sera sa min ye o ko ɲɔgɔn jɔ tiɲɛ ani k'a dɔn ka ɲɔgɔn don galama la min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la yalima yɔrɔ wɛrɛw la ko an tɛ nin tuma na an bɛ baara tuma de la ani jamana ka taa ɲɛ ani jamana bɛ lakana cogo min na Burama Diko y'ale ka fasire an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min k'a dɔn n'o tɔgɔ ko Mali Tribune o tɛ n denkɛ yɛrɛ ka Alexis n denkɛ ka journal don o denkɛ ka journal don c'est mon wolowolo fils Alex Calameri a banna ale ni Mohamed Tony énergie la fo ka taa se honorable Yakuba Traoré Yakuba Diliga cɛ Umu Diliga cɛ Umu Jalo cɛ ndi cɛwkada ne buramuso de Umu Jalo cɛ dɔrɔn kɔni bɛ to yɛlɛ la yɛrɛ wa Yusu an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la ka taa jate minɛ fɛn min bɛ sugu kɔnɔ dɛ hali n'a sɔrɔ an ye su don n'i ka dɔn café Niger an b'a tigɛ n'a ye dɛ a bɛ maa galabu kɛnɛya kosɛbɛ an ka taa sugu la groupe commerce yani an ka taa café Niger la Abdoulaye Maïga a n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Mariamu Jalo fo an b'a fo pharmacie la n'ale ma fo sira ti d'a ma dɛ an ka taa groupe commerce la an bɛ café Niger ka dɔn a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn a ɲɛmaaba an b'a fo barabara foli danti foli min na ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin tanti Araba ma radio Gintan na Yusu ko a ka foli f'i ye an b'a fo danti foli min na ne tanti don n tanti don dɛ kana n tanti don an yɛrɛ ɲɛna dɛ ne balimamuso don an n'o tɛ an bɛ kari ɲɔgɔn na balimamuso groupe ne an bɛ Ɲoro Jisahel Nana Kamara bɛ yen k'a dɔn an b'a fo k'a waleɲuman dɔn danti foli ma ne yɛrɛ mamuso don n'an bɔra an bɛ taa somasokaw fɛ yen monsieur le maire Segu Fane a n'a ka denbaya fo ka taa se a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma conseil communal an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na an bɛ i ka dɔn foli ani tanuni ta ka ɲɛsin la vieille Fadigama ale bɛ k'an lamɛn nin waati in na i ka dɔn Bajala 1 kɔnɔna na Awa Kamara Jikɔrɔni para la an bɛ a fana fo ka waleɲuman dɔn Tabali Fasiri a bɛ de bolo sa o ma bɛ a bɛ bolo e k'a minɛ sa ayiwa Yusu n'i y'a di an b'a minɛ ni barika ye indicateur Giro Nouveau ale kumana ko dagaba wulilen bɛ i ka dɔn sigida 5nan kɔnɔna na dɔ wɛrɛ tɛ RPM i k'a dɔn ka fɔ a section min bɛ yen a wulikajɔ kɔni caman kɛn bɛ bi Musa Temine kɔni fɛ a k'a kɛn bɛ ka yamaruya ɲini min bɛ tali kɛ monsieur le maire Amadu Ouattara n'a jɛw la ko ka se k'u gɛn ka bɔ parti kɔnɔ n'u gɛn o t'u yɛrɛ maaw bɛ ka maaw ɲini ka fara u kan n'aw bɛ ka maa gɛn aw yɛrɛ fanga la a bina yana ka ɲɔgɔn minɛ k'a sinsin u ka gɛn maire yɛrɛ n bɛ taa maire ko taali daminɛ ko maire yɛrɛ kun y'o labɛn sabati ka taa Yusu k'a dɔn ma minɛ denmisɛnnin ka to ka maakɔrɔba lajaba k'i a maɲi taa dɛ parti girin wɛrɛw bɛ yen taa dɛ il est temps il est temps n'o tɛ ɲɔrɔnkaw dara Segu Ɲamɛ Bacili la a bɛ ka bɛn ni kɛlɛya de kɛ ɲɔrɔn n'aw kɛɲɛnen don ka bɛn yan nɔ commune kelen kɔnɔ
ma bi fɛn fɔ ye amai olu tɛ ka misali ta segu ɲame kan ouais il est bien un jeune dynamique Youssou Fasekeba ko ako min ye ka dɔ cadre 11 bɔɲɔgɔnko RPM tɔgɔ la i ka dɔ sigida 5nan na maire Amadou Ouattara bɛ fara o kan a n'a ka adjoint 2 bɔɲɔgɔnko a k'olu kɔni ko fɛɛrɛw sigira sen kan Musa Temine fɛ walasa u bɛ se ka gɛn cogo min na ni ka bɔ i ka dɔ fɛɛrɛ tɔn kɔni kɔnɔna na Fasekeba ko ni section RPM kɔni da k'a lajɛ sigida 5nan na bi i b'a ye k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka jalaki kɔni da ka ni cɛba ninnu sɛgɛrɛ dɔwɛrɛ tɛ k'u ye campagne kɛ i ka dɔn olu juguya la o min bɛ tali kɛ marsikalo ka taa bila avrikalo la san 2020 waati Fasekeba ko min ye ka dɔn député kalafili fana ye a ta ko fɔlɔ ko NCA k'u y'olu dɛmɛ olu kɔni nga ka fara o kan ta ko filanan na k'u taara dɛmɛɲɔgɔnya kɔni da ka ADEMA URD ADP Maliba kɔni sɛgɛrɛ ni nka Musa Temine n'a ka mɔgɔw kɔni don olu kɔni ye kuru ye min fara farala ɲɔgɔn kan Musa Temine kɔni fɛ k'a yɛrɛ kɛra sababu ye k'u ye huissier commissaire dɔ ɲini de justice o kana fɛɛrɛw sigi sen kan ni ka daluden a mɔ ni jaw ye k'a jira k'a fɔ ninnu kɔni bɛ fɛɛrɛtɔn na nka fɛɛrɛtɔn sariya ye fɛn min ye u y'o sɔsɔ n'o ye ka i ka dɔn tɔn wɛrɛ dɛmɛ olu ka tɔn kɔni nga a ko ko fadenyajala de kɔni wulilen bɛ bi monsieur le maire ale ni Musa Temine ni ɲɔgɔn cɛ min a kunkanko kuma cayalen bɛ bi réseaux sociaux sanfɛ n'a kunkanko kuma cayalen bɛ gafe caman na ni gɛnninko kuma bɛɛ lajɛlen faralen bɛ a ko kɔni nga an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a ko min ye Musa Temine ye ale ni ka dɔn Amadu ka kɛlɛ bila ko tɛ u bɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ bi kɔni dɛ Fasekeba ka kuma la a ko min y'i ka dɔn k'a fɔ hakilina min bɛ Musa la ani Amadou Ouattara n'o bɛ monsieur le maire ko fɔ u ka hakilinaw kɔni de kelen ye Youssou kabini san 2018 waati Boubacar Keïta n'o bɛ fɛɛrɛtɔn ma ɲɛmaa ko fɔ ale ka candidat ko candidature ko kuma min tun bɛ sen na n'o kɛra sababu ye k'u bila ɲɔgɔn na n'a ko ma se ka bɛn ni sababa ye n'a ko ma se ka sigi sen kelen kɔni kan n'a bɔra dɔgɔ kɔrɔ o ko kɔni nana ni kuru belebele min sigira sen kan Musa Temine ale ni ka dɔn k'a fɔ monsieur le maire Amadou Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ Fasekeba ko a ma ɲɛ min kɔ min ye Musa Temine yɛrɛ ye ale kun gɛn bɛ k'i ɲɛ kɛrɛ bɔ min bɛ tali kɛ députéya kɔni nɔfɛ ala nana kɛ a kɔni y'a sɔrɔ nka kabini ala ye Mali da a ka députéya i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra maa min fɛn min ɲɛmaa ye k'a a ma surunya ka tɛmɛ tɔw ta kan a surunyana ka tɛmɛ tɔw ta kan wɔsi ko Banziraba ka dionda ma diya Musa Temine ka assemblée présidentielle sigili fana ma diya ala ka sɔrɔ a ko min ye juru kun carilen bɛ ale ni Mamadu Jarasuba ni ɲɔgɔn cɛ min ye baninko belebele danaya de kɔni kun bɛna d'ale kan ni k'a kɛ assemblée ma ɲɛma ye nka i ka dɔn ala ni karimu KKK a yɛrɛ bɛ ye min san il est où actuellement fo n'i y'a ɲini kɛ n'o tɛ ne kɔni t'a yɔrɔ dɔn fana ɲininka ko la o ma ne ye Keita ye de e tɛ Keita mais e n'a tun bɛ ɲɔgɔn kalama ayi an tun tɛ ɲɔgɔn ne yɛrɛ de tun ye Karimu kabini ala k'a da kabini ala k'a da Karimu y'a ka fanga kɛ fo k'a ban bilahi an ɲɛ ma kɛ ne bɛ min fɔ an ta ye Maliko de ye fisɔn don dɛ mun fisɔn ne n fisɔn kɔni don a dun y'i ka wari ta a fa tɛ se ka kɛ ne fa ye a y'i ka wari ta ka taa wari don mugu la e ko cogo di yen fɛ kɛ Espagne ani fu bɛ ka tila ka barbecue kɛ extra musique ka i k'a dɔn musique k'a la Mutiri bɛ k'a ka salon fa fo caman bɛ olu bɛ k'a lajɛ fo olu bɛ k'u muɲu a b'o kɔnɔ ko olu yɛrɛ de k'a ka taa lɔ Karimu k'a mun bɔ kabini tɔmusow ye Karimu k'a kɔni salon ne ko baara banna sa deni min tun bɛ Karimu kan salon a ka yan ka misɛn tɔwdenni ye a cɛ ka ɲi dɛ tɛmɛni Fadiri an ka nafolo don dɛ Youssou i k'a dɔn Fasekeba ko min ye ka dɔn Mamadu Jarasuba ye danaya de tun bɛna da ale kan ni ka kɛ assemblée ma ɲɛma ye nka ala ni i ka dɔn KKK le fils du président i k'a dɔn IBK et son fils o de don dɛ ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen IBK et son fils député o dɔrɔn tɛ dɛ Karimu Keita ani maa wɛrɛ dɔw olu ni jo walakiw de y'a ɲagami janfa kɔni da ni ka Jarasuba kɔni sɛgɛrɛ walasa ani jo walakiw i bɛ ja lo a jo walakiw kabini bɛ ka binna e ye jo walaki i b'a ye yɔrɔ la Maliko yɛrɛ ko ye dɛ mun yɛrɛ ko e ye jo walaki y'a mankan mɛn ninnu dɔ faveur dɔ tun b'olu ye a kalan t'u la a dɔnni t'u la fo ka to kɛ déjà vice président de l'Assemblée Mali ma sa wa Mali binna de fo ka taa non mais c'est pas la peine n'o y'a sɔrɔ maa kalannen don sa a bɛ faamuya au moins sportif mais il s'est débrouillé 21e siècle là poste dɔw bɛ yen il faut être un grand commis bɛɛ man kan ni poste dɔw ye i bɛ fɛ k'o de fɔ i man kan n'a ye ko gɛlɛyara
a ko danaya i k'a dɔn k'a fɔ tun bɛna da Mamadu Jarasuba kan nka Ala ni IBK n'a denkɛ député Karimu Keyita ko jama ka bon koyi Mamadu Jarasuba i bɛ fara a la de maa gansan tɛ wa maa gansan tɛ dɛ kabini ye jɛjugu ta k'a sɛgɛrɛ a y'i sigi pewu a ko kɛra cogo min a ma dogo maa si la mais a ma kuma a ma foyi a b'a ka silence kɔnɔ hali bi n y'a di Ala ma Ala fana ye min kɛ o kɛ mais et puis encore u taara min jagoya sigi jamanadenw ko k'an t'o fɛ je vais vous dire quelque chose député kalafili ninnu fana jaabi bɔra Sunkalo de fɛ dɛ mɔgɔ mun tɔɲɔna caman y'i bolo jan Sunkalo wagati dɛ k'u to sun na han danga caman donna k'u to sun na dɛ ne kan tɛ tɔw kɔni mɔ mais min ye nin bɛɛ ye min ye Jarasuba janfara k'a di Tɛnbene min ma wa Tɛnbene a ma ja ma o y'a malidenw y'u gɛn a kɔni ko kɛra a banna Yusufu Fasalikɛba ko o damanda wale kɔni kɛra gɛlɛyaba ye i ka dɔn RPM kɔni kɔnɔna na nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Amadu Watara n'a jɛw olu kɔni ni ka dɔn Musa Tɛnbene tɛ ji kɔni kɛ ɲɔgɔn tigɛ bɛɛ bɛ section 1 na section 5 i ka dɔn RPM tɔgɔ la i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Yusu maaw kan ka jɛ de ni ka fara ɲɔgɔn kan i ka dɔn bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na wa kabini i ka dɔn député kalafili kɔni kɛra mars avril 2020 f'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nin kuru de bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Musa Tɛnbene kɔni kɔnɔ a sigin bɛ a ko kɔni kan a kɔni ni k'a dɔn k'a fɔ a jɛw ka fara ɲɔgɔn kan ko walasa ka monsieur le maire n'a tɔɲɔgɔnw k'olu kɔni ka bɔ i ka dɔn fɛɛrɛtɔn kɔni na Fasalikɛba ko a ma ɲɛ min kɔ olu kɔni ye wele kɔni bila i k'a dɔn k'a fɔ monsieur le maire a masurama dɔ ma ni ka se ka ko in kɔni a ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko kɔni kan olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko Amadu Watara k'a tun bɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan a yɛrɛ ka bɔ fɛɛrɛtɔn na ni ka o da kɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalamu il était déjà sur le point et il était déjà sur le point d'officialiser sa démission du RPM. Ko k'a kɔni ɲɛ k'a tun bɛ k'a ka bɔli RPM yɛrɛ tɔ da kɛnɛ ma. Yusu Amadu Watara ko a n'a jɛw i k'a dɔn k'a fɔ ko jalaki de taara k'u sɛgɛrɛ Musa Tɛnbene kɔni fɛ nin cogo in kɔni na Yusu ko kabini kibaruya kɔni dara u tulo kan olu kɔni yɛlɛla k'a fɔ ko Musa Tɛnbene bɛ fɛ ka i k'a dɔn sɛbɛnfara don kɔ kan ko k'u gɛn ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛtɔ kɔni kɔnɔna na k'a kɛ ni commission de discipline du parti o tɛ jɛkulu min sigi bɛ mara ko kan n'i ye sariya sɔsɔ n'i ye dannɛmɛ wale kɛ o ko kan i k'a dɔn fɛɛrɛtɔ kɔnɔna na ko kɔni ye nin kuma in kɔni fɔ nka min bɛ tali kɛ a monsieur le maire masurunama in kɔni na a ko nin kɛra k'a sɔrɔ i k'a dɔn tonminɛw kun cɛlen bɛ ka ban monsieur le maire bolo k'a kun ye kasa ni koso fara ɲɔgɔn kan k'a bila fɔlɔ fɛɛrɛw kun bɛ ka sigi sen kan walasa a ka bɔ RPM kɔni na Musa Tɛnbene ka nin kuma in kɔni fɔli ni k'a cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kɔni kɛra yɛrɛ ko ye olu ma olu kɔni sɛbɛkɔrɔ yɛrɛla a ko kɔni da la nka Amadu n'a jɛw u kɔni bɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw kɔni sigi sen kan bibi in na a ko donna nataw la k'an k'an sigi ni ka dɔn wulikajɔba ye sigida 5nan kɔnɔ monsieur le maire Amadu Watara n'a ka cɛdɔw bolo i ka dɔn jɛkulu kura sigili la walasa ka wulikajɔ kɔni kɛ min bɛ tali kɛ député kalafiliw ni kalafili nataw la ne kɔni a fɛgɛyara aw de tun bɛ fanga la aw b'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw gɛnna aw kan k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de ka ɲɔgɔn giriya n'aw taara kɛ balawu ye aw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn fara ka ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn lajaba wa n bɛ min f'i ɲɛna Musa Tɛnbene maa sugu ni n'a bɛ jɛkulu la a ka ko min na e kɔni bɛ sɛgɛn de cogo di i t'i lafiya fiyewu cogo di e b'a ta ni ko dɔ olu b'a ta ni a ye maa tigi a ti ɲɛ o Ala k'an kunna diya radio si an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta indicateur de renouveau min ye présidence CNPM min ko da a tɔ tora dɔɔni Fasiriba ka fɔ la n'o ye a Jamundɛnɛ ye min ye Amadu Jaje Sangare min ye ale kɔni ka kɛ conseil national de patronat de Mali ye min filɛ nin min ye Bajan Age min ye i ka dɔn CNPM a ko min filɛ nin ko a bɛ waati jan bɔ a bɛ kalo caman bɔ min a ka dɔn nin ko kɔni a ka dɔn a ko bɛ sen na nin don avril kalo tile 19 san 2021 min ye a ka dɔn Mamadu Sɛnse Kulubali ale kɔni kun ye min ye kiri min ale kun ye min bila kiri ka tulu bolo kan k'a fɔ ko ka Amadu Jaje ko k'a gɛn ka bɔ conseil national de patronat kɔnɔ min ye avocat o taara tribunal de
essence de la commune 4 u taara ka taa sɛbɛn bi o tribunal la min aw ka dɔn o min kɛra sa Mamadu Sɛnse Kulubali i ka dɔn aw min ye kiiri tigilamɔgɔ kɔni ye papier bɛɛ lajɛlen lajɛ k'a lajɛ a kɔ kan k'a lajɛ a ɲɛ kan min ye Mamadu Sɛnse Kulubali ko a ko ka jaaje ko k'o gɛn ka bɔ aw min ye conseil national du patronat kɔnɔ mais aw ka dɔn kiiri tigilamɔgɔ minnu bɛ yen olu ko aw min ye u ye sariyaw lajɛ sariya ti taa jira min ye aw ka dɔn fanga si tɛ Mamadu Sɛnse bolo min ye se foyi t'a ye k'a fɔ k'a bɛ aw ka dɔn min ye Amadu Jaaje Sangare k'a b'a gɛn ko Amadu Jaaje ko a k'i sigi conseil national du patronat kɔnɔ kare t'a la niri t'a la n'a jara a ka si ye sira dira ma wa ko sira dira a ma a tɛ se ka gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔ dɛ mais a bɛ sariya kɔnɔ sariya de y'a sigi fo tɛ se k'a gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔ a banna o se tɛ Mamadu Sɛnse Kulubali ye i ka dɔn yamaruya si t'a bolo k'a fɔ awa min ye Amadu Jaaje ni k'a gɛn ka bɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye tribunal min filɛ nin n'o bɛ commune 4 la min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la CNPM aw ka dɔn min ye kiri bunangu kan kiri fila bɛɛ lajɛlen kɛra fo ka taa se aw ka dɔn murumuru tɔ ma ko nin bɛɛ lajɛlen da bɛ ka ja Amadu Jaaje Sangare la ko kɔrɔ ye min ye i ka dɔn a garijɛgɛ bɛ ka fara ci min ye nin jaabi ye min ye sa i ka dɔn boli dan b'a la koyi min ye aw ka dɔn a tɔ sera waatinin kɛrɛnkɛrɛnnen min ye Amadu Jaaje Sangare ale bɛ se ka sigi cogo min na aw ka dɔn ka kɛ nin conseil national de patronat o maa ɲɛmaa ye o ma aw ka dɔn min ye conseil national de patronat min ye madame Fatumata Sumare i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ a ye a teriw ni a bɛɛ lajɛlen wele min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn ko bɛɛ kɔni ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to u ni Amadu Jaaje u bɛ se ka baara kɛ cogo min na k'a sɔrɔ kɛ mun ye a bɛ sariya kɔnɔ a taara sariya kɔnɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko Amadu Jaaje ko a kɔni sigilen don aw ka dɔn a ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye a bɛ masakɛ sigiyɔrɔ la sa kɔni sigilen don a ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye ni min b'a fɛ ka na o ka na conseil national de patronat min a ka kan ni bɛɛ ye jagokɛlaw secteur privé kɛn yɛrɛ ye o i ma kɛ fɛn fɛn ye o a banna baara ka ɲi koyi Madame Fatumata Sumare i ka dɔn a ye nin kuma fɔ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ko Jaaje ka a dayɛlɛlen don i ka dɔn maa ma bɛ yen ne b'a fɛ ka sigi ka kuma de kɛ yalima i ka dɔn awa n'i b'a fɛ an ka baara de kɛ jamana ka taa ɲɛ cogo min min ye Amadu Jaaje Sangare k'a kɔni ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye o tuma a ka dɔn k'olu ɲinana sa min dɛmɛna min ye k'a kɛ juguyaba in ye ni ko taara sariya ka sira kan ni sariya y'a tigɛ dɔrɔn o tuma disikuru ban pewu ye a banna an ka taa dɔrɔn an ka yamla bon min yɛrɛ ne fɛn Mamadu Sɛnse ka côté la bon ale ye kuma dɔw fɔ o ye maa caman fɛ ko jamana zon maa 200 waati a y'a kɛ a ye manja sɔrɔ ne y'o fɔ e bɛ nin waati nin sigidaba min na munna e m'o zon fɔ an ka minɛ donc a fɔli dɔrɔn zon bɛ yen o tɛ jamana nafolo de y'a ta munna i m'o tigi tɔgɔ fɔ yalima i kun ka e bɛ yɔrɔ min na bi conseil national ale tun bɛ yɔrɔ min na a waati a jɔyɔrɔ ka girin a bɛ se ka dossier ladon ninnu kama u k'u taara ni justice la ne m'o kɛ a n'a ka clément ye o kɔni bɛ wuli PCC k'i pan ka yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye k'a sɔrɔ bi a mankunnen don foyi a bɛ dugu ma foyi a bɛ campagne a ma nɔgɔn dɛ foyi kabini transition in nana an tigɛra maa caman na e bɛ Isa Kawoji mankan mɛn yan e bɛ Nuhu Sar ninnu ye boli la yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye non fanba i b'a fɔ ko nɛni i cogo dɔn a tɔgɔ bɔra n Isa Kawoji bɛ nɔnɔ min dɛ an ka ma an bɛ nɔnɔ min an ma kɛ basi la de kan ka galama bila a kan kɔni a ye dɔ kɛ nin ko ninnu na quoi e mun fɛn fɛn ye olu ta kun ye dɔrɔn i bɛ kɛ ka bin u ka place sɔrɔ ye donc Johnny Njugu m'o dɔrɔn a banna
o si u da je cɛw a jɔni ju ba mali na mɔgɔ b'a fɔ k'anw da an man da ma fari dɛ ni min kɛra an b'o de parce que histoire bɛɛ bɛ k'an ɲɛna a banna an b'a caman dɔn a jamu dɛ ni ale ka fasiri an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn b'a ko ni ka tɛ Yusu an ka taa Kayiba Jabate nouvelle horizon ale kumana a ko siratigɛlaw ye sira tigɛ dɔn ye ni ka marifa dasi a la k'a bolofɛn daragi a la kasabi caman ba ni ka kɛnɛ minɛ n'a a ye a kɛra ka dɔ tɛnɛn don kalo tile 26 bɛ kununko kofɔ avril kalo san 2021 mototigi dɔ i k'a dɔn ka fɔ ko siratigɛlaw olu kɔni y'a ɲɛda ani Kayi cɛ kun ye kilomɛtiri 17 bɔ ɲɔgɔn ye a ye dugu kɔnɔna cɛ u ye i k'a dɔn ka fɔ a ɲɛda a sɔminen u la a ye turu cɛ yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a k'u y'a ta to ni ka marifa dasi a la a bɔra ka bin min ye nafolo caman min tun b'a kun u nana ni ka o salo ni ka kɛnɛ kɔni minɛ parce que b'a ko n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ lakanabaliya a walankatali bɛ ka se fa bɛɛ lajɛlen fɛ camancɛ bolo tɛ bilen dugudenni duguba ko t'a la bilen tɛnɛndo ta in b'o sɛbɛnciya Yusu barisabula nin cɛ in ale fatura yɔrɔ min na o de Gori ye Gori ka den de don o ka fatura ani Kayi cɛ i k'a dɔn ka fɔ kalo kilomɛtiri 17 bɔ ɲɔgɔn ko Kayi dugu kɔnɔna cɛ parce que b'a ko kibaruya min kɔni sɔrɔla a ko kɔni dala sira maa mun bɛ yen n'olu ye vagabonds ye n'u bɛ taa sira ɲɛda maaw ye ni ka bingali kɔni da k'u sɛgɛrɛ k'u bolofɛnw daragi a la a bɛ n'a fɔ nin kɔni kɔfɔra u ye ko wari caman ma ba den b'a kun sina ka taa ɲɛda a sɔminen u la a ye moto turunɛ k'a bɛ kɛnɛ kɔni minɛ u ye marifa dasi a la a bɔra ka bin ni k'a yara k'a to jeli kɔnɔna u nana ni ka i k'a dɔn k'a fɔ a ka wari kɔni salo ni ka kɛnɛ kɔni minɛ a ye u taara ka fɛn kelen min to u y'a ka wolo u y'a ka i ka dɔn carte d'identité n'o bɛ bugunatigɛ sɛbɛn kɔni ko fɔ Yusu o fasikɛbaa ko u ye kɛnɛ minɛ maa mun fana bɛ n'olu tun bɛ kɛnɛ kan olu de kɔni ye nin kuma in kɔni fɔ k'a jira k'a fɔ u ye marifa de kɔni dasi a la nin cogo in na ko min ye i ka dɔn a ka carte d'identité i b'o kelen pe de y'a kɛrɛfɛ o la sa min ye i ka dɔn vagabonds ye u y'o de to a kɔrɔ a k'a tɔgɔ yɛrɛ ko Mamutu Ture min ye Adama Ture den de don ale ni Ajaratu Geyi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Gori n'u bɛ Kayi mara kɔni ko fɔ fasikɛbaa kɔni y'a jira k'a fɔ ɲininkali caman kɔni bɛ sen na bibi in na a ka faali kɔni ko kɔni kan maa dɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko yalima a kun kofɔra de wa k'a taara warimugu cɛ k'a bɛ k'u kunda ni Kayi k'a ye warimugu cɛ k'a bɛ k'i kunda Kayi kan n'a ye wa ni dɔw jɛra ni ka nin bɛnbɛn ta ni ka a sɛgɛrɛ walima a taara wari ta yɔrɔ min na o maaw dɔ ka bɛnbɛn bɛ a la wa k'a kɔni ma tigɛ a daw da la ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw de bɛ se ka an sɔn nin jaabi in kɔni na o k'an k'an sigi k'a tɔ lajɛ fɛn min ma bɔ a ko da la k'u na an kibaruya a ko bɛɛ lajɛlen kan Demba Kɔnte nin y'a ka fasire nouvelle horizon kɔnɔna na bingalikɛlaw maa mun bɛ taa sira da maaw ɲɛ a k'u ye sira da Mamutu ɲɛ nin cogo in de la wari camanba den kɔni tun bɛ a kun a sɔminɛw la a ye moto daturunɛ an n'u ka marifa dasi a la ka bɔ ka bin a ka taɲa o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la min ye kasabi ye u nana o salo ka taa ka carte d'identité dɔrɔn to a fa tɔgɔ n'a ba tɔgɔ n'a yɛrɛ tɔgɔ de b'o kan nin kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni Kayi cɛ kilomɛtiri 17 ye waati sɛbɛkɔrɔ kɔnɔ dɛ an y'a sama ka bɔ i ka dɔn nouvelle horizon kɔnɔ Yusu Lajusa an n'a da yan min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Kayi gouverneur min ye Musa Bala Sumare an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati ale ye Kayi gouverneur ye ka san gouverneur Usumana Sangare a n'a furumuso Awa Konate k'u fo k'u waleɲuman dɔn Lajosi n'o bɔra ye foli an b'a lase sanga ani waati Madu Sumare n yɛrɛ kɔrɔkɛ min ye Kati Douane na Fore Kone an b'a fɔ dankɔrɔba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale ni Mohamed Sakɔ an bɛ ninnu fɔ a k'a dɔn Kati Douane na ka foli ani tani k'o lase min ye denw ma ɲuguti d'anba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn fo yan fo Kati Malibugu ka foli lase a k'a dɔn laseli bɛ koyi Alu Kamara ma i ka dɔn laseli bɛ yen secrétariat permanent de la réforme domaniale et foncière Yusu ko k'a da dugukolotigiw bɛɛ lajɛlen kulo ka sigida 5nan kɔnɔna na Bamakɔ k'u bɛ se ka t'u ka sɛbɛn kɔni minɛ ka daminɛ kalo tile 21 la avril kalo fo ka taa bila kalo tile 9 na mai kalo san 2021 fiche min bɛ yen n'a bɛ wele ko sɛbɛn fara Nina Card o walasa i ka se ka t'i ka dugukolo ta kɔni sɔrɔ i bɛ taa ni dugukolo Nina Card i ka dɔn ka fɔ o numéro kɔni ye ani ka carte d'identité n'i taara mairie la i n'a fɔ Kalabankura mairie la aéroport ta sira kɔnɔna sugu yɛrɛ kɛrɛfɛ juste n'i taara
ye i bɛ se ka wulikajɔ kɔni tabati maa mun bɛ yen n'olu ka dugukolo kɔni bɛ o yɔrɔ la olu bɛ se ka taa Kalabankura mairie kɔnɔna ka daminɛ Kalabankura ACMCAw la Kalabankura Sud Extension Garantibugu Kalabankura Sud Extension Dialobugu walasa ka faamuyali sɔrɔ u bɛ se ka nɛgɛjuru ban 76 74 44 27 maa mun fana bɛ yen n'olu ka dugukolo bɛ Badalabugu Dawudabugu quartier Mali 300 logement Sabalibugu fo ka taa se Torokɔrɔbugu ma olu fana bɛ se ka taa mairie min na o de quartier Mali mairie nɛgɛjuru sira ye 76 32 59 44 walasa u ka se k'u t'u ka sɛbɛnfara kɔni minɛ n'o bɛ fils ni na kadi kɔni ko fɔ Bako Jikɔrɔni kaw olu bɛ se mun ka dugukolo bɛɛ Bako Jikɔrɔni golf Bako Jikɔrɔni AC Bako Jikɔrɔni village olu fana bɛ se ka taa mairie min bɛ Bako Jikɔrɔni sugu yɛrɛ kɛrɛfɛ AC sugu o kɔfɛ u bɛ se ka taa u ka sɛbɛnfaraw kɔni nɔfɛ nɛgɛjuru sira walasa ka faamuyali caman sɔrɔ 76 37 83 44 Yusu an bɛ foli ani tanuni ta ka ɲɛsin lamɛnba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli di sigida yɛlɛma ɲɛmaa ma Abudu Kulubali an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni waati in na danti foli min na maire délégué Jelibugu la Fode Mamadu Konate an b'a fɔ a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen dante foli min na n'an bɔra yen an bɛ foli ta ka ɲɛsin Isu Ayidara ma masigikaw ka belebele an bɛ a fɔ ni ka waleɲuman dɔn ambassadeur Peace FM a n'a furumuso Nana Sise u bɛ k'a lamɛn an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ni waati in na ka Bamidaw fo ka a waleɲuman dɔn an bɛ taa min bɛ tali kɛ Bakane ale ka butigi kɔnɔna na Banangabugu la an bɛ Bakane fo ka waleɲuman dɔn Samasa butigi kɔnɔna na ka a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na min bɛ tali kɛ Luxe Beauté Karamu numéro 2 la an bɛ Bɛnɔgɔ Sidibe fo ka Karamu fo ni waati in na an ma ɲina i ka dɔn Usumani Bariko an bɛ Lavier yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn ka Asanɔgɔ Dugara Là, c'est Fanta Traoré, Madame Soumare, Kado, on kɔrɔkɛ muso don. An kɔrɔkɛ muso don. Madu Soumare muso ye. Awɔ. Dɔn na kati. An b'a fo. An b'a fo ka waleɲuman dɔn. Awɔ. Ka Jima Jara. So Madame Gouverneur. Awɔ. I ka dɔn min ye Jɔnguda. An b'a fo ka waleɲuman dɔn. O ka kan. Lajosi min n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye tanti Awa Jara ne ba an ka foli lase Ɲamoye Ture ma fo y'a fɔ Kalaban an mana fo sa Lajosi an bɛ foli lase Aisha Ayidara ONG Arama pour orphelin mais ka foli lase min ye Mamudu Yafa an b'ale fo Pointe Noire ale ye transitaire ye n'an fo an bɛ a bɛ ka dɔn Seba Mangara ale ye boucher a filɛ nin ye Port-Boué Côte d'Ivoire an b'a fo ka waleɲuman dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen b'an lamɛn an bɛ station Star Wal Buaké Seydou Bala Kone ka taa se Ibrahima Bala Kone station Star Wal Korogo ninnu bɛɛ lajɛlen maliyɛn mun sugu bɛ yen n'u bɛ k'a lamɛn. Ɲama Jawo an b'a fo ni waati in na a bɛ k'a lamɛn an b'a fo ka waleɲuman dɔn an bɛ bɛɛ kungo ale association ma ɲɛmaa fo présidente Moine Diko an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin nin wagati in na kanuba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli di min bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka musokɔrɔba ɲuman na a bɛ zɛrɛni na ni waati in na Kaɲa Aja Sanogo an ka musokɔrɔba ɲuman don an b'a fo ka waleɲuman dɔn danti foli min na Madame Jawara Bintu Kulibali a n'a furucɛ n'a mɔdenw n'a denw an b'u fo Kucalasigi la nin waati in na ka Kucalaka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn tonton Seydou Kulibali Elvitasi la k'i minɛnen don dɛ i minɛnen don ko k'o f'u ye k'u fo k'a d'a kan Sako Holding an bɛ Mohamed Sako n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo a n'a badenw n'a teriw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an b'a fo dɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na ka kanuba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan Bobo Julasokaw Adama i ka dɔn an b'a fo Suguba kɔnɔ nin waati in na k'a Sidibe k'a fo ka waleɲuman dɔn an ma ɲina Guinée équatoriale kaw kɔ an bɛ Kasimu fo fana Bakebe ale bɛ Burkina Bakebe an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mosi muso don an b'a fɔ an bɛ Alassane Jɔnbele Wartem DG Eric an b'a wele ko Eric voilà kamaleya tɔ ye kɔni Eric anw b'a wele de ko Alassane Jɔnbele an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'ale bɛ Ala ka baara ta amin Lajosi an bɛ foli di nin waati in na i ka dɔn Atrosi Aluja Banaba Jelikɛ Musa Sigo an bɛ Sori Kɛmɛso k'a fo ka waleɲuman dɔn Sori Kɛmɛso ale ye kɔnɔ Messi de voilà ani Banu Bagaji an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Jɛka optique an bɛ Jibi Jalo fo nin waati in na Moriba bɛ Adel denkɛ an bɛ Moriba fo an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Herman Djidje ma k'a fo ka waleɲuman dɔn ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin Somasoka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma adresse n'o bɛ i ka dɔn a ma ɲɛma ko fɔ
El Hadj Maragache Daw. Monsieur le maire Segou Fane ana ka baranyo bela jele na ka dimba ya mu foku wala nyimando lamebo Mali kono aleni Mali koka tanti jaba amba afoka wala nyimando ni wati na zone industrielle la banangabula ka alusal foka wala nyimando victorien amba afoka wala nyimando ka dako douane ka kanumba kelengel na bela jele fo danti fulimna lamebo flalibo Mali kono aleni Mali koka ningera au gereshige ana fa ko kambe wati wore